aga jamana dong na aga jamana dong na kana masku dari aga na iure aga jamana dong ga revendication ta en compte ni numera ka da jamana dong no fana ke ni ga fu lame aka ye fanga mu fa ka traitement mau da na mo la mai da pour que akana go fama fu jamais système na do sa ka jamana da ka da mu na ko ga revendication ta en compte aka mo la mai o de kada la o de kadi jamana ni mo be ke de fu bulu ibe femme la mais il faut tout accepter il faut pas être ici aka jamana dong na mais aka marcher jante mine aka na traitement la mais c'est le papa du peuple ala c'est ça Merci. Mune la e ko jamana nyamko ha bla dron Merci. Jennifer, mse, ito ni jam. Yala ni marché flying ko fe e hakila e mune na so ni jamana ni mo ko kanka oke. Yo ko na dile mo ni ko na. Wa jamana ni mo ko to amana to la ba. Yo to na amana to la ba. Ko le so tra ore ke ko de am sira. Mo da kan do sira sira. Sila na wuli to na ro de la ore de. Apna sira na mo de la mo. Depuis 2012 jusqu'à nos jours, on parle de on a mis en débrouille jamana on fait amana bana vous débrouiller en frère on bon mana vous débrouiller en frère faut c'est ça la jamana vous dire que avant de la ba no dara bindi ko no na dinna marsu wonga aboka ke club ce ka yoro cici ka tala parce que la na jamana ko la siri ko na o da aputa na ko yo ko ma yo ko boro la jera la boro la An sɔgɔma fa. Ba, sɔgɔma ne fa. Tɔɔrɔ tɛ. Ba. I tɔgɔ ni jamu? Ba Traoré. Yala e fɛ ko marche ba fila minnu kɛla sisan nɔ. Awɔ. E hakilinata ye mun de ye o ko la? Bon, hakilina wɛrɛ tɛ ne la, a ɲɛna kojugu. Parce que ni du kɛra ka sɔrɔ hali dugutigi tɛ yen, nafa t'a la. Dugutigi tan, o dugu tɛ kɛ dugu sɛbɛlama ye. O de kama o marche fila in kɛli a diyara n ye kosɛbɛ. Parce que san 7 in kɔnɔ maliyɛn majorité de bɛ jateminɛ. Minnu bɛ dɔ sɔrɔ ka bulu don o don olu tɛ. Minnu tɛ fɛn sɔrɔ dɔw bɛ sɔgɔmada daraka sɔrɔ ka dun dɔw tɛ kilela sɔrɔ ka dun. Bon ni ko kɛra i bɛ majorité de jateminɛ ka kuma ni o ye. Mɔgɔ caman bɛ marche in kɛnɛ kan. Bɛɛ ye fantan dɛsɛbagatɔw de. Caman b'u la u b'u dahirimɛ sɔrɔ ka dun. Minnu caman b'u la u b'u dahirimɛ sɔrɔ ka dun. Parce que jamana tɛ IBK yɛrɛ bolo bilen. Jamana talen don potager la IBK ka famille de fɛ. An dun ma IBK ka famille sigi, an ye IBK de sigi. Ni ma ɲɛ i sigira kun min kama, n'i ma se k'a dilan, bɔ i k'a fɔ peuple tiɲɛ yɛrɛ la, a ye danaya min d'an kan, n ma se k'a danaya fa. N bɛna ni mɔgɔ wɛrɛ ye comme ça a bɛ yafa n ma. Olu ye tiɲɛ dɔ ye, u tɛ segin k'o de ma fɔ. Sinon marche in ma dabɔ jamana tiɲɛ kama, a dabɔra ɲɛli de kama. Mais taɲina minnu bɛ k'u senkɔrɔ, olu de b'a fɔ karisa wulila a bɛ intérêt ɲini na, a bɛ nin na, a bɛ nin na, ka sɔrɔ o tɛ. Mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ. I ni mɔgɔ de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ jɛ ka ko kɛ. Ne kɔni hakilina ye min ye dɔrɔn, ni marche ba fila in kɛra sababu ye k'a to IBK yɛrɛ lakununa kosɛbɛ. Parce que IBK mɛnna a bɛ sunɔgɔ la. Fɛn caman bɛ taa fɔ a ye, a si tɛ tiɲɛ. Et puis président fana tɛ se ka bɔ a bɛɛ kalama. Mais ni kununen don, a ka ca Ala fɛ n'i bɛ bɔ et puis n'i bɛ kuma i ka dugudenw fɛ i bɛ mɔgɔw lamɛn, a ka ca Ala fɛ i bɛ bɔ ko caman kalama. Sinon an ye jamanaw ye Maka ni fɛn ninnu olu ka fisa ni Mali ye ko siɲɛ 70 sɔrɔ ta fan fɛ. Sinon Ala ko ko tɛ sɔrɔ fan fɛ. Mais olu ka jamanadenw mana wuli, fantanw mana wuli k'u ka gɛlɛya fɔ dɔrɔn président bɛ wuli joona ka u ɲininka a tɛ mɔgɔ don a n'u cɛ a b'u wuli k'u ɲininka mun tora de b'aw kan pour que k'a dɔn kan ka aw minɛ cogo min. Mais an taw t'o kɛ. Olu bolo dɔrɔn n'i sigira o ye n ka ko bɛɛ bannen ye. N mago tɛ ko mɔgɔ la.
parce que ni du ame e ko mo gore ya me nyomo ko mo gore ali ya mi ba fu ki ki do de bi ko ki ba du ko ci ni i bora ga ba ni mo ko ci ko sheo ni bauni chuli ga so ke pa ta masra won me mi fodro nga je ba do ke nyomo ni amu ni ala fanta al ni jamana en ci la be ga be ko am so be ko ade be ko minin siri shikile ngale na shitetua eni ne mi flega ni kuma ke bi ken ne tu amuna se bi se ga ge e ne ni ka bo ni banko se tanye ko la bo ka fa woni ba mi anga ja ka fa anga ni na ke ta sira ko te ina ko te ko ga ko te bulo ne te bulo ka te afro ko malien de bere woni le ni marsi kama ki ka president menacer a ka se ka joro fa sinon ka fɔ ko ka lawuli nin wagati in na o tɛ ne yɛrɛ fɛla ye parce que o man ɲi an bɔra gɛlɛya dɔ kɔnɔ an bɛ gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ ni gɛlɛya wɛrɛ nana fana o tɛ tiɲɛni de an tɛ ala deli o la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala k'u ka fɔtaw bɛn kelen ma an minnu ye kɔmɔgɔw ye an yɛrɛ ka faamuyali sɔrɔ ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ sinon ni gɛlɛya in wulila olu yɛrɛ tɛ bere ni marifa ta anw kɔmɔgɔw de bɛ bere ni marifa ta k'olu kɔ kɛlɛ kɛ n'u mago ɲɛna u b'an ye k'an to yen k'an yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na o to bɛ kuma la salamaleykum. Merci. An sɔgɔma ne fa. Ba somɔgɔw. E sɔgɔn e tɔgɔ n'i jamu. Ne tɔgɔ Baba Sise. M5 RFP ka nin wulikajɔba fila ninnu kɔfɛ e hakili la jamana ɲɛmɔgɔ président Ibrahim Boubacar Keita a kan ka mun de kɛ sisan? Bon, ne yɛrɛ hakilina ye mun ye sisan marisi fila fɛn kɛra sisan ne hakilina ne b'a fila bɛɛ kɔnɔ parce que ka da kun jumɛn kan fɛn fɛn wulilen filɛ nin jamana in dafirila bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la jamana in dafirila dernière minute la u bɛna turu ta dɔrɔn k'a bila président kunna président kelen tɛ dɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ k'a daminɛ ka jigin jamana in tiɲɛna a bɛɛ lajɛlen ekɔliko in tiɲɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la e dernière minute la a bɛ wuli ko Boubacar e Boubacar kelen de don a Boubacar kelen tɛ u bɛɛ de don i bɛ fɛ k'a dafiri i bɛ ka da la dɔrɔn c'est tout a banna n'o tɛ Mali tiɲɛna Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen sigilen kalan tɛ a daminɛna ten ah Maliyɛn yɛrɛ de ye janfan i bɛ ka kelen tɛ dɛ hali ni i bɛ ka dara ni mɔgɔ wɛrɛ nana bilahi an k'an sigi ka nin kelen de don Maliyɛn yɛrɛ de mago bɛ tubi la k'a daminɛ a karamɔgɔw la ka jigin a tubi bɛ daminɛ a karamɔgɔ yɛrɛ de la ka jigin a bɛɛ n'a la cɛ n'u wulila dɛ i bɛ ka dɛ politique mɔgɔ dɛ a don ta dɛ a bɔ ta dɛ u bɛɛ de don ni marisi in filɛ nin ye mun na ne bɛ marisi in contre la m'o fɔ marisi in filɛ nin ye e bɛ ka taa marisi kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ nin bɛ taa mun kɛnɛ kan o ŋaniya ye o ta ye jamana ko yɛrɛ de mais est ce que a bɛ ne kɔnɔko dɔn ne ta ye jamana ko ye est ce que ne ta ye jamana ko ye an kɔnɔko tɛ kelen o e bɛ taa jamana ko la mais est ce que ne bɛ taa jamana ko la ayi ko dɔ kɛra ne na ne dɔ bilala ɲɔgɔn na ne tɔɲɔna yɔrɔ dɔ la a bɔn ne bɛ taa n bɛ kɛlɛkun k'o ye n bɛ taa o dɔw ta ye jamana ko ye a bɛɛ tɛ jamana ko ye dɛ u faralen ɲɔgɔn kan ka taa ko jamana ko e ka jateminɛ dɔn o ka marisi a politiki sɛfu a bɛɛ t'a kɛnɛ kan yan a bɛɛ k'a daminɛ depuis o temps ni Musa fɛn fɛn bɛ fanga na hali dɔw mɔgɔ kelen olu b'a kɔnɔ olu dalajɛ ka taa dɛ i bɛ ka wuli dɛ i bɛ ka kelen de don wa jamana tiɲɛna Maliyɛn den bɛɛ sen kan u bɛ ka turu ta ka da cɛkɔrɔba kun dɔrɔn a banna a bɛɛ n'ala cɛ jamana tiɲɛna Maliyɛn den bɛɛ ɲɛna Maliyɛn den bɛɛ ɲɛ wagalen ɲɛna a tiɲɛna an y'a ye dernière minute la dɛ bɔ a ka taa a daminɛna bi de a ma daminɛ bi Mamadu Diko ka marché in jateminɛ ba ye fɛn fɛn kun b'a kɛnɛ kan politique chef fɛn fɛn kun b'a kɛnɛ kan tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a jateminɛ ba ye a bɛɛ da tɛ faso ko kuma in na a dafirilu bɛɛ ɲɛna n'u wulila dɔrɔn buwa kelen de y'a cɛ ah u ka cɛkɔrɔba to a ka sunɔgɔ cɛkɔrɔba kelen tɛ Maliyɛn sijugu man ɲi Maliyɛn den sijugu man ɲi an bɛɛ bɛ ten diɲɛ ko o ko diɲɛ baara o baara ni Maliyɛn den b'a kɛ sisan i bɛ ka intérêt de ɲini n'i ka intérêt t'a la dɔrɔn i tɛ don a la n'i ye kɛlɛ mun na i bɛ wuli ka intérêt nɔfɛ kɛlɛ de la jamana in dafirila diinɛmɔgɔw sigilen ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la dernière minute la u b'u panɛ faamaw y'a don ta dɛ faamaw y'a don ta anw fantanw fana man ɲi dɛ a bɛɛ n'ala cɛ anw fantanw man ɲi i bɛ ka kelen tɛ ba fara cɛkɔrɔba la a ka sunɔgɔ Maliyɛn den bɛɛ i bɛ ka bɛ taa dɔwɛrɛ bɛ na an b'an sigi an b'a lajɛ n'i bɛ ka tara ni dɔwɛrɛ nana a bɛɛ n'ala cɛ nin kelen de Maliyɛn den dusukun ma yan ɲɛ b'a la dɛ an yan yɛrɛ de man ɲi a bɛɛ n'ala cɛ an yan man ɲi yan an yan man ɲi
i bɛ ka gɛlɛn de dɔn u bɛɛ bɛ ka jamana in dafiriya a karamɔgɔ yɛrɛ ta ka jugu ka tɛmɛ n'a bɛɛ ne yɛrɛ bɛ karamɔgɔ yɛrɛ de fɔ yɛrɛ ne ta ye karamɔgɔ ko yɛrɛ a bɛɛ n'ala cɛ a dafiriliw ɲɛna yan a ma daminɛ bi a ma daminɛ bi u bɛɛ sen b'a la voilà o de kun bɛ ne fɛ an ce ne fa an ce nse i tɔgɔ ni jamu o de fara e hakilinata ye mun ne ye nin marche fila in kɔfɛ marche fila in tɛmɛnen kɔfɛ ne ka analyse la e yɛrɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka mun ne kɛ sisan ne ka analyse la sigikafɔ de tun ye nin fɛn in fura ye ko an bɔra sigikafɔ dɔw la nka u ma mago ɲɛ a k'u wele tuguni u ka sigikafɔ kuma mais marche in kɔfɛ n y'a mɛn k'u banna sigikafɔ ma donc n'u banna sigikafɔ ma ne ma nafa ye marche in na quoi nafa t'a la jamana ci don an bɛ kulo la ko tubabu ka bɔ an bara nin ye tubabu don système dɔ ye ka na an bara mission min b'u bolo yan nin y'a renforcer ni système dɔ ye donc le Mali n'a pas besoin an besoin tɛ na ni air na nin wagati na an besoin tɛ an mago t'a la marche ne yɛrɛ bolo a bɛ nin kɛ nin na quoi a bɛ nin k'a la donc laissez le président a ka 3 ans kɛ ka bɔ yen si on veut un changement an bɛ système falen n'a y'a ka 3 ans ka bɔ yen 2023 an bɛ président wɛrɛ ɲini ka na n'o ye ka système de gouvernance kura ta mun bɛ ninnu bolo k'o bila n'a ma système falen hali n'a ye bɛ ka bɔ yen sini hali ni ne yɛrɛ nana sini c'est la même chose yɛrɛ an tɛ se ka to président gɛn na k'an bɛ bɔ ɲɔgɔn la a ka gɛlɛn quoi atelier Tarabaso yan ka na nin kuli nin nɔfɛ Alpha ma se ka baara kɛ atelier ma se ka baara kɛ nin fana nana san joli ka fanga ta gɛlɛya kɔnɔ ka tila k'a b'a kɔrɔ ko sisan an bɛ tila k'an b'o gɛn tuguni quoi an ka to ala ka sɛgɛn kɛ a ka 10 ans a ka bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ ka na si on veut changer si on veut le Mali donc ni mɔgɔ wɛrɛ nana en 2023 an bɛ changement ɲini et puis système falen dɔrɔn Mali ta ɲɛfɛ donc nafa t'a la quoi wali ka taa nin marché la ne bolo tiɲɛni de don ou bien ni baara t'i la i bɛ se ka bɔ donc n bɛ ne fɔ e mais e yɛrɛ fɛ i bɛ ka kan ka mun ne kɛ sisan sigikafɔ in de y'a ka solution ye n'u ma sɔn sigikafɔ ma il va continuer son programme de développement ni min b'a bolo comme min b'a bolo a yɛrɛ bolo comme programme de développement a ka continuer ce traitement na k'u wele k'u ka sigikafɔ kuma ni hakilina wɛrɛ bɛ yen mun tɛ anw ka gɛlɛya ninnu ye peut-être que politique-mɔgɔw bɛ se k'o dɔw yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn cɛ mais anw kɔni ta y'an ka gɛlɛya mun b'an kan actuellement a bɛ kɛ an bɛ bɔ yɔrɔ de ɲini nin crise in na donc n'o solution b'u bolo u ka na u ka fara ɲɔgɔn kan u ka idéw fara ɲɔgɔn kan u ka baara kɛ n'o ye mais dès que président ka jigin ka bɔ yen président ka taa dɔwɛrɛ ka na a bɛ Mali lasegin cogo an bɛ segin transition kan anw t'a fɛ ala ta kɛra an ɲɛna o kɛra an ɲɛna bɛɛ ɲɛna tout récemment donc Mali b'o dingɛ kɔnɔ sisan donc an ma bɔ an bɛ tila ka dɔwɛrɛ fana segin ka bɔ anw t'a fɛ o de kun ye kuma ye ne fa i tɔgɔ ni jamu marche fila minnu kɛra tan e hakilinata ye mun ne ye sisan o marche ninnu kɔfɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ kan ka k'o kɛ bon marche fila min tɛmɛna ko mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen ye n'o tɛ kun tɛ marche in na o déjà élection de ye a sigi an kan ka to élection kelen de kɔ élection de y'a sigi n'a ka mana fara a nataga o n'o tɛ kun foyi tɛ marche in na a don tɛ a bɔ tan ne yɛrɛ ko bɛɛ ye manamanakan de ye élection ye mɔgɔ min sigi mɔgɔw de voté la ye k'a bɛ se k'u ka jamana mara donc ni a nana tale a kan ka dɛmɛ de o contraire mɔgɔw kan ka dɛmɛ de a kan ka ladilan cogoya min na mais ka wuli a nɔfɛ ka taa ma ye o kɔrɔ ko Musa Traoré ye min fɔ ko tiɲɛ bɛ Musa Traoré bolo dɛ donc finalement an tɛ segin ka taa Musa Traoré nɔfɛ an kɔni bɛ sigi fanga la a nɔ na parce que Musa Traoré fɛn fɛn fɔ k'a to pouvoir la a bɛɛ de bɛ ka kɛ a bɛɛ kɛra bon ne yɛrɛ kɔni bolo ninnu kɔni ka marche ko in labɛnnen c'est des jeux d'intérêt u b'u ka intérêt de ɲini na k'a kɛ ni ci bɛ mɔgɔ min na i ka t'i ka ci kɛ élection kɛra k'a passera bon an bɛ to o élection kelen fɔ n'a ka mana banna a k'a yɛrɛ ta a banna n'o tɛ kun tɛ nin si la yɛ a y'a dɔn ta a y'a bɔ tan an ka dɛmɛ a tɔ bɛ dilan cogoya min na k'a ɲɛ a bolo yɛrɛ o de kan ka kɛ n'o tɛ farafinna yan président si man ka tɛmɛ 5 ans kan farafinna yan ni j'étais dɔrɔn wulila bɛɛ b'a ka intérêt de défendre tɛ bɛɛ b'a dɔn ko farafinna faso tigɛlen don donc solution bɛ na an ka taa Musa Traoré nɔfɛ a ka sigi a nɔ na a ka an bɔ bolo la min bɛ o ye
Ante ne fa. Ah, bonjour madame. Ipse ki to ni jam fa yana. Moi c'est Kali Abdraman. Marché flam kala sando. Jamana nyamo ha contour la. Hakila tay mune ni marché flam ko fani jamana nyamo ko kan ko ke. Bon, moi je pense que le marché c'est une loi. Je pense que le président même doit prendre conscience de l'état actuel où nous sommes. Je pense que les deux marchent. Je pense que Mouno Tagamana le 5 juin, en juin terminé, voilà qu'ils sont là, on va tout le monde. On a pour baraka buana. Donc pour que nous puissions, il y a des cas de là. Donc on a dit qu'on a voulu qu'à doit là. Donc on a que la connu sera mingue. C'est la gouvernement dessous. L'assemblée dessous. Donc à opposant mon voulu. Donc pour pas me réunir comme on se connaît nous d'aller me remettre. Donc là pour ça, pour que premier ministre puisse pouvoir. Donc là pour que passer là. Vraiment, Ne fa ito ni jam. marché a kɛra a ɲana solution min kɔni b'a la an bɛ wagati min na gɛlɛya bɛ n'an ko ko jamanakuntigi ka wuli o y'a kɔlɔlɔ wɛrɛw ma kɔ ye o kɔni ka di ne ye an ka fɔ kɛ ka sigi ka kuma hakilimaya la ka jamana ka basigi o de kɔni ka d'an ye n'o tɛ an filɛ yɔrɔ min na kɔni gɛlɛya b'an kan o n'an nana gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o bɛ na ni degun wɛrɛ ye min b'an tɔɔrɔ ka tɛmɛ nin kan ne kɔni ka hakilina kɔni ala ka mankan in ban ka jisuma k'a fɔ ka jamanadenw bɛɛ kan kelen kan o ye ne ka hakilina Yala e fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka mun de kɛ sisan? bon ne kɔni fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan n'u ye fɔ ka bɛn kɛ laɲini minnu bɛ yen a ka fɛɛrɛ kɛ a ka caman k'a la pour que jamanadenw bɛ se ka basigi cogo min sisan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamana gɛlɛya b'a kan gɛlɛya bɛɛ adamadenw degunnen don degun de bɛ na ni nin fɛn caman ye mais ni nɔgɔyaw nana basigi ka na fo ka bɛn ka kɛ o kɔni o ka di ne ye o ka fisa ni mankan ye mankan t'a fɔ ala k'an bɛn ka kɛnɛ kan ala ka jamana ɲa sumaya o ye ne hakilina ye o ka di ne ye. In ce kuma ne fa ito ni jam. Ok, continue. Oh haya. Marché flam kelen filɛ nin ye. E hakilila ta ye mun ye sisan ni i bɛ ka se ka o décision ta? Bon, marché koni kun fɔlɔ kɛli a diyara n ye dɔɔni parce que ni pression fɛnɛ kɛra président kan a k'a dɔn ko ko dɔ bɛ sen na mais mun ye a tɛ dabila o place ɲininaw de donc a kɔni ma diya n ye surtout u nana kasi min kɛ an ka quartier la a ma diya n ye dɔɔni a ma diya n ye yɛrɛ de u nana a fɔra ko mɔgɔw ka taa so mɔgɔw ma taa so u nana barikadi ni tasumaw minɛ an ka yɔrɔ la u nana faga an ma nɔ ka gasi fili an ka musokɔrɔbaw kan nɔ ma u tɔɔrɔ quoi donc a ma diya n ye quoi o de ye ne hakilinata ye marché ko in na marché in kɔni kɛli n kɛra kɔsa in na a ma diya ne ye parce que ne yɛrɛ bolo place nin de don aw nana kɔ ka fɛn minnu fɔ ko k'olu kɛ n'a fɔra k'olu la n'u taara k'u tɛna kɛ donc ne bolo a y'o kɔnɔ quoi le président yɛrɛ k'a bila o ko wɛrɛ de ye. Yala e fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka décision jumɛn de ta sisan o ko la? Bon, quant à moi, n'a ka décision min ta ne yɛrɛ bolo komi u ka base kɛ assemblée ni école karamɔgɔw ka augmentation ni ne bolo a ka tiɲɛ yɛrɛ la école karamɔgɔw ka fɛn ka kɛ ekɔlidenw ka taa kalanyɔrɔ la o bɛ diya ne ye kosɛbɛ en même temps u ka essayer ka assemblée la u bɛ se ka mun k'o la u k'o k'o la pour que u ka se ka rétablir quoi ko in ka kɛ quoi mais président ka bilalen kɔni o ko wɛrɛ de mɔgɔw k'o fɔ kɔni olu bɛ ko wɛrɛ de nɔfɛ u kan ka jamana ɲuman ka fɛ o de ye ne ka faamuyali cogo ye voilà merci. Donc, tiɲɛna marché fɔlɔ kɛra ne hakilina ye ne ma mun a ko o dɔrɔn ye président baga n'a tila ka taa filanan kɛ président jaabi sɛbɛn ye dɛ e ye mɔgɔ duuru kelen n'a sera nin ye n'a tila ka na tuguni a tɛ se k'a don bilen dɛ i m'a faamuya donc o bɔr'o la maa min ko k'u ka taa so u ma taa so dɛ u nana anw de ka yɔrɔ la ka na gazi ni fɛnw ti tarawele an ka mɔgɔw bɔra kɛnɛ fo 23 heures de daminɛ 17 heures fo 23 heures a ye kɛnɛmana ye mun de kelen na donc ne ka kuma b'anw ye. E fɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka décision jumɛn de ta sisan walasa jamana bɛ sumaya? Siaman dɔrɔn de don wa kuran da nɔgɔ ka balo da nɔgɔya ani jiw a m'a faamu o de n'a hakilina ye
ka to ina salwa ma woni ne fa ito ni jam ne ko sam jawara marché ba flamu no kala tanto M5 RFP mo ko fe hakna tay mu ne o kala sanno ni jamana nyamo ko be so ko ke wala sa ka mangon sumaya bon moi je pense que atla kelem bene to wi ni akila tay ça n'engage que moi hein pour mon bien on porte la démission du président non c'est la démission non le président a été élu démocratiquement béata carabéen n'a fait grand marché que la ka wuli c'est la wuli les textes sont clairs là avec ce que mon cœur pour mon na marché d'abo kala vraiment là ça c'est clair on est d'accord avec ça maintenant on va assembler les assemblée veut dissoudre complètement pour que l'élection soit avec elle. Ou bien, problème comment on appelle, problème député moun non fait. Au député on connaît tout la hora l'élection. Moi je pense que on va retarder. So président c'est la démission de la moula. Ça c'est la démission. Pas démission à signer la manière bien assis. Et à signer assis. Avant passer quand ça. Donc on est à clientèle moun. Oui. Eh, on est là.